El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara slame dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo slame do la dirido barakela do faso kanuna do miriya nyuma kabo mali slame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga la yini ame dugaw ke ka fara slame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia o konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ko jobi ambe ona banta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minya anga ni kalfa baynye minya anga ni mugadam baynye anyuma msega sege ama tugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na dugutigi ni wal dafara e passé daka kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita ka numéro flani warici wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye
an ka kɛ i komi mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMS ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous. lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Araba juin kalo tile 18 aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila jani sanfɛla la yaasa a bɛ se k'aw ka kibaruyaw olu sɔrɔ cogo min na bamanankan na ani ka se ka faamuyali kɛ jamana kɔnɔna kibaruyaw k'olu bɛɛ lajɛlen fana sɔrɔ k'a to aw sigiyɔrɔ la don o don sɔgɔma jani sanfɛla an bɛ a d'aw ma nin waati kelen kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na n'o o ye araba ye juin kalo tile 18 san 2025 an ka kibaruyaw la belebelebaw bɛna tali kɛ min na. Dɔgɔkun nata in na jamanakuntigi Asimi Goita a n'a ka minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna n'o ye Sadio Kamara ye olu kan ka taa Irisilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Vladimir Putin a kan ka u bisimila min ye nin tubabukalo in tile 25 ye. CEDEAO ale taalen kɔfɛ k'a fɔ Mali kelen k'i senbɔ CEDEAO la AES min n'o sigira sen kan o ka lajɛ filanan ba n'o ye jamanakuntigi ka lajɛ filanan ye kalo nata in don a kan ka kɛ Bamakɔ ya jamanakuntigi 3 in bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ min kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna na an bɛna dɔ fɔ aw ɲɛna o ko fana kɔnɔna na. Mali parti politigiw k'u ye musaka min sɔrɔ k'a daminɛ san 2000 san ka na se san 2025 ma kɛba k'u ka taa section de compte la aw donna majorité la wa ka frontière jumɛn datugu ko wari mun dira aw ma 2000 kana 2000 kɛba ni ye fɛn fɛn y'a la o bɛ y'a dɔ ye n'an bɔr'o la kiiri min bɛ senna hali bi kɛba ni kiiritigɛlaw yɛrɛ ko ɲininkala ko yalama u bɛ se ka kiiri tigɛ wa ko k'u bɛ se ka kiiri in tigɛ fili a n'a tɔ k'u ka kiiri ko a bɛ senna wa baaraw bi ni ala sɔnna ma Umar Tatamli
ale ni madani olu kan ka wele nɛgɛjuru sira fɛ yaasa u ka se ka ɲɛfɔli kɛ sigida 4nan procureur ale baara min kɛ salongo kɔnɔna na n'o ye procureur Ture ye a bɛna na i da don la Usmani Serif Madani Ayidara ye welewelema kɛ ko silamɛ diinɛ maaw bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ juma nata misiriw kɔnɔna na nka min ye dugawu ta belebele ani fatiya ye o kan ka kɛ sibiri Bamako misiriba kɔnɔna na sɔgɔmada in na min ye sirifukɛ ye a yɛrɛ bɛna kuma an ka kɛnɛ kɔnɔna na yan seko ni dɔnko min ye rapper Ibawani ye Gaspi ale ni Azaya olu kɔni taara Mamu Dafe fɛ yen fɛɛrɛ minnu b'u bolo n'u b'a fɛ k'o kɛ ɲinansan in kɔnɔna na k'o ɲɛfɔ Nizɛrikaw ka finikalalaba n'o ye Alfadi ye ale fana bɛ an fɛ ani Mamu Dafe ɲɔgɔn ye sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min Kiba Jalo ale bɛ k'a fili bɔlɔlɔ sanfɛ k'aw ka parti donna jumɛn na majorité aw ma fusionner f'aw donna majorité de la a ka papier b'aw bolo an na taa ɲɛfɔli kɛ an ka taa n'a ye. Sɔgɔma in na Kiba ani wolomasiri tabaw don min ye wolomasiri tabaw ka kuma lasela n'o ye DIRPA directeur ye colonel major Sulemani Danbele a ye kunnafonidilaw wele ko yaasa ka se ka nɔgɔ bɔ kuma na pewu kɛrɛfɛ kumaw kuma jatigintaw waliya minnu bɛ yen n'u bɛ olu ye ani n'u bɛ olu caman lakali u k'u kɛcogo dɔn u k'u farati nin waati in na min ye Sulemani Danbele ye a ye kunnafonidila bɛɛ lajɛlen wele kibaruya min bɛ wolomasiri tabaw ka gun kan nin dɔgɔkun 15 in kɔnɔna na ko an bɛɛ lajɛlen k'an sigi k'an tulo dayɛlɛ k'an ka lamɛnli kɛ min ye Masa Solo ye a ko sa ko min ye wolomasiri tabaw ye k'u bilama k'u kɔni kɛlen don ka taa tugu Bamacoren juguya wale kɛbaw la jɛkulu min sigilen don sen kan fana n'o ye AES ka kɛlɛkɛcɛw ye k'u n'olu bɛ bolo dila ɲɔgɔn ma min ye colonel major Sulemani Danbele ye a ka kuma kɔnɔna na a ko nin waati na ko min ye balakacunw cayara kosɛbɛ bingaliwalew cayara kosɛbɛ ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ min ye an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye ale yɛrɛ kun bɔra ka kibaruyaw di dɔgɔkun in kɔnɔna na wa a ye kibaruya caman di a y'a yira sa k'a fɔ ko Mali bilama in a kɛlen don ka taa ka yɔrɔ caman na nka min ye nin ko in ye Solo ko olu y'a ye filɛla min na o ye k'a fɔ Bamacoren juguya wale kɛbaw dɛmɛbaa belebelew b'u la nin waati ninnu na min ye nin waati laban ninnu ye u y'a la kɔlɔsi fana k'a fɔ wulikajɔ min n'u y'o kɛ ani minɛn minnu b'u bolo u tun b'a fɛ ka min kɛ o de kɔni tun ye sa ka basigibaliya k'o don Mali fan caman fɛ a ko n'i ye wolomasiri tabaw ka baara ta k'a jateminɛ Kiba ye k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw ye u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sabula Bamacoren juguya wale kɛbaw tun b'a fɛ ka kɛlɛ sama ka bɔ Mali kɔrɔnfɛ yan fan fɛ ka n'a bila Worodugu yan fan fɛ camancɛ la cari ka kɛ ni seli ye jatigɛ ni balawu k'o wuli k'o jɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko n'i y'a ye kɛlɛdagaw sigilen don yɔrɔ minnu na n'o y'an ka jamana kɛɲɛka yan fan na a Worodugu yan fan ye Kiba ye k'a fɔ ko min ye Bamacoren juguya wale kɛbaw ye Kiba u ye dɛmɛbaw sɔrɔ u ye maaw sɔrɔ minnu ye minɛnw d'u ma minnu y'u kɔkɔrɔma don kosɛbɛ ka se ka u dɛmɛ ni kibaruyaw fana ye ko o de la sa u kɔni tun ye jan min da o tun ye ka basigibaliya k'o don kosɛbɛ ka kɛ ni seliba ale masuruna ye k'o de la maaw n'u bolominɛw u kɔni taara firi olu ka u ma da o ma koyi Jurakaw fɛ yen Bulkesi Tumbutu Tibi hali kunungo Jafarabekaw fɛ yen min ye mugujugu ye u y'o kɛru o yɔrɔ ninnu caman na nka mugujugu in Masa Solo ka fɔla ko a ma se ka olu ka kanw sɔrɔ min ye minnu fɔlen filɛ nin ye Bamacoren juguya wale kɛbaw u ma da o ma koyi Kiba drone kamikazi o b'u bolo dugujukɔrɔ mugu ani ka jan da walima kuma dɔ la kana surasiw yɛrɛ jɔlen sɔrɔ ka mugu ci u la u jɔyɔrɔw la ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ sen na wa nin bɛɛ lajɛlen kɛra nin dɔgɔkun 2 in kɔnɔna na a ko k'a bɛ san 10 bɔ anw ka jamana bɛ kɛlɛ la kɛlɛ min don Mali wolomasiri tabaw y'a faamuya u y'a dɔn a kan ka bila minɛn min kɔnɔ ko nka k'a bɛ min fɔ an ye ko kɛlɛ don dɔw ka di don dɔw man di waati min na ni don min goyara maaw kan ka o faamu o diinɛ n'u ŋaniya la ka sengerema dondoli k'o to sen na yaasa baara min bɛ u bɛ se ka ɲɛ cogo min seliba ɲɛkɔrɔla la k'olu ye wulikajɔ belebele de sigi sen kan
yasa bamanjuwale ni jwale kaba kungalo ka jamu da kulu lawuli ka boy sabula utuma fe maw kunga selike jatige ale ni balawuni jolibwan ohumu konnana wala sa armée ale bla wara gulula keba komiye maw minena marakaute burudameute surakaute flaute malisia fosite tegadara o maw ka nga jamana konnana wakafo ko bamako drono wa ana lamini dro wa keba ko tere anga jamana fanga dogo maw mine yoro mununa utuma fe ga selikena okulu belen ka balawuli mawka laje yoro dem somita yoro mina seli hukumu konnana sugu ni mawka magonya yoro ko ni bela jere mari chaman ba minena akpade keba ko yanga ote armée utuma fe ka alere fana ka kaun kulu bela jere flengolonchi ku da kolonchi minye jatige ani shu chaman ko bo Suleman damelega kumana akoku yu tegada ma chaman ngade keba ma bayirika de minanu bulu ma minanu la kwali do bala ulu yere ma ku kessa gafrela seliba nyakorola la ko do yu yere ke fato ye do funa tume ulu tume ka bembembe ni jawu sigi senga yero kerengere no la armée ayeni bela jile mine wa uniken wale amunga ka ko nyesuma miye ado yesa ulu konni bamanchwani jwa wale kewa surka fon sur la nyanfe wa su anitle kwanga blanco na masa solo kote ko bamako dorontere mali fantan ani nani keba ulika jode keleno soro sufe shubala tlebala wakuba nyini maufe uka hagato ha sabula bibi na uyala kolosika fo miye anga jamana re fanchama ye maunu bolo nyamulo ha keba anga dugu musenfara dugu baka mauni bamanji wale ni nyuwa wale keba bolo nyamulo arme koni nye dara fefeka asigara fefena aya bela jele mine basigi ni lafia konna na yasa mabe se ka selika tugumi akotle tanduru labai wulu masiri tabaga wuliga jo atara wulu mina bamanchi wale min fara mashit sega odafo uka sigiro bele min batira ga boy obe bisaba anikobo minye uwere ka nyema baw mununtu semeni kele na ko uyulu bela jele koni fefe soro la kenega uyulu bela jele fa ko kosa na ko bela jele aye ka fo keba minye juengalo tletan fla ana tletan saba armée alega minando bora otumeki kunda anefiska kidal marabolo konnana kilometre binani duguni mbeno amanolai kutara drone kamikazi ode fli o konwainga o sevesa armée ale kotoroma bokana ga panguruye ka gosilike kata sanfe ka gosilike kana duguma keba minye wulumasiri tabamu ngume dugumana na olufuna ujoro la solo ko minye matanywana bamanchwale nga wale kebala ko ulufa tura nko senfe ko wako mauto min kalama ma chama tume mali surasiala ulufa na chama fara ni kelen senfe anefis aleni agelok ni nyanche ko mali jamana ga bone ko maula kanani o man nogon ko nga mungelo no ka jugiya bi o ye janfa min dole no kola jiema keleno kani seno ko ina minye mali ani ayesi jamana ka laje ka bokubu sengoroma che ku dafri ku nonte na dana ni jekulu nunu makeba tate mene siste boko arme be nyesora ala solo ko miye bamachore njuga wale keba uye ku ka wuli ka jonu ka chesri bela jele drone kamkazu minye marama fenche jugu anu jugu mugu ye ko ni bela jele ne bubulo ya saka sega dugudon jawuli ya saka sega arme re ka bwa dabulo la ka basiki balia ko wuli ko joanga jamana kono colonel major ko fana kabe min faroka seliba nyekorola la uluye bara min sigi senga ko tuna wuli tugu ha obene na to sena mali fantan ani nani bela jelefe fo wati mi ni ure adonga fo kwa ko fusara sena ko ta nasra fe akoko mi operation dugu koloko obene na bla flan de bela ya sa samia konna do samia bana do nyotige watu do baraka sega ke wulu masiri tabafe famela jelefe minye basigi ni lafia dugudo mi setuko na ko barake kunungo masa solo ale pman fos keba ala belebeleba niye ka keni wulu masiri tabaw ka wuli ka jonu ka chesriye baraba mbe sena kunafondi seve keba akofona kaba nyini an kunafondilaw fe anga sabali anga jamana deme minye bingali manake anga na konga abla bololo sanve bara mbe sena bini arme be ko ke ango nyini ko dongala kari minye kiwara jatikin tawnye kuma boron tawnye femunu be ni kunu jute ula
an kana an bolo fa olu la k'olu cari ka taa n'olu ye yɔrɔw la min bɛ se ka kɛ bi an k'o faamu o ye k'a dɔn k'a fɔ min ye kunnafonidila ye n'i mago bɛ kunnafoni na taa diripa la ni fɛn o fɛn kɛra kana kɔn k'i bila i yɛrɛ ɲɛ k'a di ten k'a sɔrɔ e ma kibaruya ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn k'o b'a to an b'an ka jamana dɛmɛ an bɛ jamanadenw hakili sigi baara min bɛ ka ɲini jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'o bɛ se ka sigi sen kan keba ka kɛ ni nin basigibaliya min b'an ka jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ jamana den bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ i yɛrɛ ye seko ni dɔnko tigilamaw ye u y'u ka laseli kɛ kununko o conseil islamique ale fana y'a ka réunion kɛ réunion senfɛ bɛn kɛra min kan an ka Usmani Serif Madani Ayidara lamɛn o conseil islamique Mali silamɛ tɔnba a ɲɛmaa ye ale nin waati in na. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله وبعد السلام الله عليكم جميعا ورحمته وبركاته. أسلموا بسيء kunnafoni do o conseil islamique tɔgɔ la an farala ɲɔgɔn kan silamɛya tɔgɔ la k'a ɲini ka dugawu kɛ an faso ye an faso a bɛ ka taa sira minnu kan bi bɛɛ b'a dɔn degun b'a kɔnɔ an balima caman sera an ma an sigiɲɔgɔnw na dugu wɛrɛ mɔgɔw la min ye maliyɛnw ye degun minnu bɛ yen ka na bɛɛ ɲɛfɔ conseil ye an b'a bɛɛ kalama fana o la o conseil farala ɲɔgɔn kan ka silamɛ bɛɛ wele an k'a lajɛ an bɛ se ka mun kɛ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don wa an ka bɛnkan kɛra ni ko gɛlɛyara cogo o cogo silamɛ ti foyi dɔn ala wele kɔ o tuma na an k'an ɲɛsin setigi ma ka ala wele dekun bɛ an ka jamana yɔrɔ minnu kan ani jamana yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna na ala bɛ se ka hakilisigi ni basigi don jamana in kɔnɔ cogo min na ka jamana in lafiya ayiwa o conseil islamique ka yeta kɛra ka ala wele k'o dugawu kɛ alors o tuma na a ɲininen don o conseil tɔgɔ la mali silamɛ bɛɛ fɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn ma juma misiri seli yɔrɔw la ani zawiyaw kɔnɔna na ani an ka alabato yɔrɔ bɛɛ an k'an janto a la juma nata in o juma in kɔnɔ bɛɛ ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn a ka juma misiriw kɔnɔ a ka zawiyaw la k'a ɲini ala fɛ jamana in bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na mais a ɲininen don région bɛɛ fɛ fana mali dugukolo bɛɛ kan bɛɛ ka wuli k'i jɔ nin jɔcogo in na juma nata in ka ala wele sɛbɛ sɛbɛ yɛrɛ la ŋaniya ɲuman na ala bɛ se ka dekun bɔ nin jamana in ka cogo min na o conseil islamique a ka laada kɔrɔ dɔ ye ni samiyɛ surunyana a bɛ silamɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ala wele ala bɛ se ka ji ɲuman di an ma cogo min na ji min ka tɔɔrɔ tɛ se an ma ni a b'a nakun ye an bolo ka dugawu ba k'o la alors nin dugawu ninnu de faralen don ɲɔgɔn kan ni ala sɔnna an yɛrɛ fɛ Bamako yan o conseil islamique tɔgɔ la an mana tila juma dugawu la o mana kɛ an b'a ɲini juma misiri silamɛ bɛɛ fɛ ani mali silamɛ bɛɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako juma misiri ba la n'o bɛ bɛn samedi ma juma dugawu kɛlen kɔ o dugujɛ samedi an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako juma misiri ba la 10 heures ayiwa an ka taa an dama kasi k'an ɲɛsin ala ma min bɛ an fɛ ka segin a kan k'a fɔ setigi ye ala bɛ deli de jɔn b'i dɔgɔya ye alors o fanba ye min ye a bɛ wajibiya an yɛrɛ kan ala ye anw minnu kɛ maliyɛnw ye n'an bɛ dekun kɔnɔ bi mais an hakili bɛ bɔda la ni ala sɔnna bɔda ɲuman na sini alors an ka yafa ɲɔgɔn ma parce que ala weleli sariti dɔ ye o fo ŋaniyaw ka ɲɛ an yɛrɛ maliden dama ka kɛ ɲɔgɔn fɛ dekun minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'o yafa dɛsɛbaatɔ minnu fana b'an cɛ la ni se bɛ min ye i ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ i bɛ minnu dɔn ka saraka ɲumanw bɔ ni ala sɔnna an bɛ siran fɛn o fɛn ye a ka ca la ala bɛ don an na tɔɔrɔ cɛ mana nin ye conseil ka wele dakan ye k'a lase mali bɛɛ ma hali minnu bɛ mali kɔ kan
bɛɛ ka wuli ka dugawu dɔ kɛrɛnkɛrɛn i yɛrɛ ni ala cɛ k'a ɲini ala fɛ i faso in ala k'a bɔ bolo la ka se ka Mali lafiya ka sini ɲuman yira an na. O kɔfɛ o conseil islamique ka ye cogo la a ko k'a lase bɛɛ ma, bɛɛ ka dugawu kɛ. An filɛ don min na komi bi diɲɛ kɔnɔ kɛlɛw ka ca mais a fɔra ko bani israɛlakaw u ni irankaw bi ɲɔgɔn na. Bon, Iran an b'a dɔn silamɛdugu don. Silamɛdugu don dama tɛ dɛ. Silamɛ mana mɔgɔ tɔɲɔ, hali ni silamɛ ye kafiri tɔɲɔ, silamɛya b'a fɔ an ka fara kafiri kan. Silamɛ min y'a tɔɲɔ k'o kɛlɛ. O ye silamɛya ka yeta de ye. Hali ni silamɛ binna kafiri kan, silamɛya b'a fɔ anw silamɛ tɔw ka fara kafiri kan. Silamɛ min binna kan k'a ka tɔɲɔ segin a ma. Alors, mais nin na bani israɛlakaw de taara bi Iran kan ni ka bom jugu jigin fɛ yen ka mɔgɔw faga u ka fɛn caman tiɲɛ. Bon, an y'a mɛn Iran fana y'a ta sara. Mais a bɛ wajibi an kan an ka dugawu kɛ an silamɛɲɔgɔnw ye. Ala ka se ka bɔda d'u ma k'u kisi ni fitinɛ ninnu ala k'a ban diɲɛ kɔnɔ. Ala ka balawu ninnu ban, ala ka diɲɛ lafiya. O conseil islamique ka wele ni kɛrɛnkɛrɛn ma k'a ɲɛsin an baarakɛɲɔgɔnw ni an balimaw ma n'o ye limama ye. Ka yira limama na nin baara bɛ a yɛrɛ ka mɔgɔw bi yan. Ne yɛrɛ min bɛ k'a fɔ ne yɛrɛ ye limama vice président dɔ ye. Mais o t'a bali an ka ci ka limama sɔrɔ a ka sigiyɔrɔ la, a ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye Mali silamɛ Mali alimamiw ka tɔnba ye pour que u ka nin wuli ka jɔ u bɛ se ka min kɛ juma nata in ka ala wele jamana in basigili n'a sumali la. Ni an bɛɛ kungo ye bi kungo min don maliyɛn bɛɛ sen b'a la. Mana ala k'a bɛɛ latigɛ hɛrɛ la k'a bɛɛ tɛmɛ hɛrɛ la. An k'a lakali don dɔ la min ka di nin ye ala k'o latigɛ. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Usman Madani Aidara min ye au conseil islamique o ɲɛmaaba ye ale ye. Keba an bɛ taa kiiri bunakun kan sisan min ye pankuru min sanna jamanakuntigi tɔgɔ la ale ni wolomasiri tabaw ka minanko kiiri min bɛ sen na kununko baaraw olu daminɛna. Yani baara kun ka jɔ a kun ɲinina sɔrɔdonbagaw fɛ k'a yira k'a fɔ sariya sugu minnu bɛ bi n'o bɛ baara kɛ an ka jamana yɛrɛ sariya kobaw la n'o ye code pénal ni code procédure pénale ye ko b'a yira k'a fɔ ko min ye nin sariya so ɲɔgɔnna ye k'o kɔni cilen don ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Keba ko sariya kura ye min sigira sen kan a ko min ye baara minnu daminɛna olu tigiw bɛ se ka tɛmɛ ni o ye fo waati min n'o taara kun fori. Wa kiiribulon minnu fana sigilen don ni ko kalifalen don u la sigininden 56 na o b'o fɔ sariyakisɛ in kɔnɔna na. O b'a yira sa k'a fɔ ko min ye fanga min dilen don ni tribunal spécial ma n'o ye Bamasa Sisoko n'a tɔw ye k'u ka se ka tɛmɛ ni baara ye. Min ye avocaw ye olu minnu tun ye laɲini kɛ ɲɛfɔli kɛra u ye a nɔgɔnin fɛ baaraw daminɛna. Keba min ye maa kofɔlen min tun b'u bolokɔrɔ kununko n'u kun kan ka o lamɛn seereya hukumu kɔnɔna na o ye Guillaume Sarr maaw olu ka directeur ka assistant n'o ye Amadu Kuma ka assistant ye waati min na waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kuru maaw kɔni ye sinsina min kan kosɛbɛ o ye k'a fɔ a sɔnna cogo di bayɛlɛmaliw ka kɛ. Min ye ministre sombe wolomasiri tabaw kunna o ni Guillaume Sarr olu tun ye bɛnkan minnu sɔrɔ mun y'a to musaka taara di kɔ kan mun y'a to maa wɛrɛw sen yera nin ko in na k'a sɔrɔ olu ma bɛnkan kun tɛ olu ni ministre so ni ɲɔgɔn cɛ. Ko min ye surasi minɛnw yɛrɛ sanniko hukumu kɔnɔna na wale ninnu dɔw kɛra k'a sɔrɔ maaw fɛ n'o maa minnu yɛrɛ sema ye ko in na. Wa min ye jamana ye ale tun ye a ka hakɛw bɛɛ lajɛlen kɛ ka papier di Guillaume Sarr ma. Keba ko Guillaume Sarr ka sefa wari miliyari 100 ɲini miliyari 100 ɲini miliyari 100 sa ko ka se ka baara ninnu kɛ ni o ye yaasa minɛnw bɛ se ka san cogo min. Ko nka ko min ye Guillaume Sarr ye ko yan'o k'o baara kɛ ko a kurutukurutu ni a ŋanamu cayara kosɛbɛ nɔ foyi tɛ yen min b'a yira k'a fɔ ni musaka ninnu bɔra. Assistant n'o o ye Buwarikɛ ye ɲininkali busamisɛn guwana ale la munna ale ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɛsin ka taa kɔkanna ninnu na. U y'a ɲininka fana k'a fɔ ko min ye baara ninnu kɔnɔna na ko Usmane Buwari yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ k'a ka kumaw
ale ni ministre so yɛrɛ DFM kuma o k'olu ti ɲɔgɔn sɔrɔ DFM yɛrɛ ale min kun bɛ yan waati o fana welelen don kɛnɛ kan a yɛrɛ sa k'a fɔ kɛba kumaw senfɛ min ye bolodi ɲɔgɔnma sɛbɛn belebeleba dɔw Banque Atlantique k'ale ni Guillaume Sarr y'o kɛ ka kɛ ni blende dɔw sanni ye nka o sɛbɛn o ti fansi fɛ fo ka taa se miliyari 11 ma wa min y'o blendew ye ko olu ma ye ɲɛ na kumaw senfɛ fana a yira k'a fɔ sa min ye Buhari ye ale kɔni sɛbɛkɔrɔ sɛŋan'u bolo kunun dɛ keba seere min don k'a ye seere juguya fana kɛ kiiri tigilamaw yɛrɛ kungo ko k'a fara maa jalakilenw kan koyi nin tɛ kɔnɔ toto ye wara kungo la e welela k'e ka taa seereya kɛ keba n'o taara yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ i bolo yɔrɔ o ka gɛlɛ dɛ min ye audience ye ale kɔni jɔra o yɔrɔ la ye ka kɛ ni ɲininkali Buhari kɛ la ale jɔra nɛgɛ kanɲɛ 17 waati ni Ala sɔnna ma bi baara bɛ daminɛ keba maa minnu kan ka kuma bi sɔgɔmada in na o ye Umar Tatamli ye ale ni Madani Ture min ye Umar Tatamli ale bɛ Canada nin waati in na min ye Madani ye ale bɛ Île Comore a yirala sa k'a fɔ ko u bɛna na olu wele nɛgɛjuru sira fɛ a b'a fɔ ma ko visio conférence olu ka ɲininkaliw na k'u la ka taa o sira fɛ min kɛ o siɲɛ fɔlɔ ye nin ye maaw bɛna na aw tulo ka sa ko min ye parti politique kun ye musaka min sɔrɔ ko hukumu kɔnɔna na section de compte n'o bɛ cour suprême hukumu kɔnɔna na sa ale ko sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ka ɲɛsin parti politique ka musaka ko ma k'a daminɛ san 2000 sana ka na se san 2020 ma min ye président de section de compte ye cour suprême na k'a b'a ɲini parti politique kɔrɔw ɲɛmaaw fɛ walima u nɔnɔbilaw u k'u jija sa u kana ni sɛbɛn dɔw ye ale fɛ yanni juin kalo tile 30 cɛ san 2025 sɛbɛn jumɛn ni jumɛn do keba an n'a fɔ nanzarakan na copie des états financiers justificatif des dépenses journaux de banque de caisse journaux de banque et de caisse min ye relevé bancaire état rapprochement ye rapport annuel détaillant l'état des ressources pour que keba i ka nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yanni kalo in tile 30 cɛ i ka taa n'a ye yen k'a ɲinino président fɛ walima u nɔrɔbilaw u k'u jija u ka taa n'a ye yen wa n'u ma faamuyali kɛ fana a ɲinino fɛ ka se section de compte kɛrɛfɛla la ye maaw bɛ yen maa minnu bɛ se k'u bilasira yaasa u bɛ se ka faamuyali kɛ nin ko in na cogo min na keba nin ye koba ye dɛ nka an b'a da kunnafoni dima yɔrɔ ma fɔlɔ yanni parti politique kɔrɔ a tɛ fɔ ten de sisan ou bien a fɔ bon kuru kɔni ye min sɛbɛn a ka papier la ko parti politique kɔrɔw ɲɛmaa kɔrɔw parti politique kɔrɔw ɲɛmaa kɔrɔw ko olu de welelen don a ko kɛnɛ kan u ka taa ni musaka nin bɛ taa ye ya keba k'aw y'aw ka parti don majorité de la wa a bɛ t'o ɲɛfɔ cour la yen sa kɛ n'aw donna majorité la ne hakili la aw tun bɛ fusion de kɛ n'aw ma fusion kɛ fo aw taara don majorité de la kɔni est ce que aw tilara fɔlɔ majorité jumɛn fɔlɔ aw donna jɔnni ka majorité la fɔlɔ majorité sugu jumɛn fana nin waati majorité don M5 wa ou bien aw tun bɛ majorité wɛrɛ la aw dama de fana n'o ye Idrissa Amidou Touré ye u ye ale ɲininka yɛlɛmali kura minnu bɛ ka don sariya ko hukumu kɔnɔna na a ko sa ko ale kɔni b'a fɛ kiiri kɔni kan ka teliya fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa minnu minɛna k'u bila mandat la sa k'o bɛ se ka teliya cogo min ko ale yɛrɛ hakilila ye min ye juge Baya Berete y'a fɔ cogo min ye fɛn minnu bɛ se ka kow la teliya ani ka se ka baara kɛcogo ɲumanw sigi sen kan maa minnu bɛ waleya ɲumanw kɛ olu ka lakodɔn yaasa tɔw ka se ka kɛ misali ye Ture ko ale bɛ o de ɲɔgɔnna fɛ a ko n'i ye ale ka kiiribon ta k'a lajɛ keba n'o ye sigida 4 ye na aw yɛrɛ b'a fɔ ma ko C4 ko san min tɛmɛna n'o ye san 2024 ye maa 788 olu y'o de bila mandat la ka kiiri kɛra ka ban maa 500 jugement olu tɛmɛnen kɔfɛ ka kɛ n'u ka hakɛw ye maa 250 bɛ olu bolo 40 kelen pe dɔrɔn de bɛ bi n'o o ma kiiri o bɛ u bolo kasobon kɔnɔna na ko wa ko ni min filɛ a ko fana ko ale kɔni dalen don miiri a la fiyewu kuma tɛ k'a fɔ ko ta ka ɲɛsin a ma min bɛ dɔ b'a ka maanifinya o hukumu kɔnɔna na kuma ninnu a taara maa min fɛ o ye Keba Salongo min ye an ka jamanakuntigi ye n'o ye Asimi ye
septembre kalo la ale tun bɛ irisilakaw fɛ taama la taama min ni irisi ni farafina jamanaw tun bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka ɲɔgɔn ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye mali jamanakuntigi ye ale kun kɔnna ka taa tɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛ tile 2 minnu bɛ yen ni a y'o kɛ irisilakaw fɛ yen ani a jɛɲɔgɔn min bɛ yen n'o ye Vladimir Putin ye u ye ɲɔgɔn ye hakilinaw ye tali kɛ min na mali yɛrɛ ka baarakɛcogo mali b'a fɛ ka taabolo minnu ta ale mali b'a ka fɛn minnu sigi sen kan hali o don ko min ye ntɛnɛn tɛmɛnen ye Asimi yɛrɛ y'a fɔ fana k'a jira k'a fɔ ko min ye irisilakaw ye k'u ko dɔ kɛra wolomasiri tabaw ka gun kan sisan yiriwali baaraw ko ka taa olu sira fɛ waati min na Asimi bɛ bɔ yen salon ko bɛn kun kɛra ka sa k'a jira k'a fɔ ko ɲina min ye nin juin kalo in ban waati kɛba k'u jamanakuntigi filaw ka ɲɔgɔn ye irisila o hukumu kɔnɔna na sa min ye Asimi ye ale ni général de corps d'armée Sadio Kamara olu kan ka bɔ yan nin kalo in tile 21 k'u kunda irisilakaw kan Vladimir Putin u ni ale yɛrɛ bɛna na ɲɔgɔn ye magobatigi minnu b'u fɛ yen layidu minnu kun taara k'a lajɛ mun ni mun sera ka sigi sen kan majɛ ye yɔrɔ jumɛn ye falen jumɛn bɛ se ka kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan minɛnko bɛ cogo di minɛn jumɛn bɛ yen bi na anw mago b'olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se k'a lajɛ baara tɔw bɛ se ka latɛmɛ cogo min na Asimi ka tagali senfɛ fana maliyɛn minnu bɛ yen ani olu bɛna na ɲɔgɔn ye kɛba ka hakilina falen kɛ jamana kibaruya minnu bɛ yen k'olu da u tulo kan o taama kelen fana senfɛ IS jamanaw fana an'olu fana jamanadenw bɛna na ɲɔgɔn ye kɛba ka hakilina falen kɛ magobatigi minnu bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu ye irisilakaw ye n'olu kan ka na baara kɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yadran maaw minnu kan ka na rafineri baara kɛ an'olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaw bɛna na ɲɔgɔn ye baara minnu bɛ yen Mali ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ ni kura bɛ se ka fiyɛ u la cogo min na ni Ala sɔnna ma nin kalo in tile 26 jamanakuntigi ani Sadio Kamara u bɛ segin ka na Bamako kiba Mali bɛ k'i labɛn IS jamanakuntigi olu fana kan ka na yan kalo kura n'o ye juillet kalo ye b'a dɔn k'a fɔ ko kabini IS sigira min ye juillet kalo tile 6 san 2024 Nizɛrikaw fɛ yen u ye ɲɛmaya ta k'a di jamanakuntigi Asimi ma baaraw kalifalen don ale la san 1 kɔnɔna na a ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan lakodɔnni bɛ se ka kɛ cogo di min ye IS denguli sɛbɛnw ye a wolo sɛbɛnw a n'a du sɛbɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sariyako ta na sira fɛ kalanko ta na sira fɛ bolodiɲɔgɔnko ta na sira fɛ wolomasiriko ta na sira fɛ farankaw caman yera baara in na Asimi fɛ yaasa ka se ka o bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ k'o ɲɛfɔ jamanadenw bɛ se k'o faamu cogo min ni Ala sɔnna ma kalo kura in min ye jamanakuntigi ye u bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan san 1 kɔnɔna anw ka furancɛla fanga ɲɛma ale sera ka baara jumɛn kɛ IS tɔgɔ la mun ni mun ɲɛna mun bɛ se ka fara dɔ kan yaasa ni a ko kun bɛ cɛ don min kɛba ɲɛmaaya a bɛ di maa wɛrɛ ma Asimi ale ka san 1 baaraw o tɛmɛnen kɔfɛ kibaruya ninnu an y'olu sɔrɔ ka bɔ Mali yɛrɛ kunnafoni diso ale hukumu kɔnɔna na ale ni maa minnu bɛ yen n'olu ye baara kɛ jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ hukumu kɔnɔna na labɛnba minnu bɛ senna jamanakuntigi a ka baara kɛwalew la a n'a ka waleya minnu kan ka sigi sen kan o hukumu kɔnɔna don halisa an bɛ to o lagun kelen kɔnɔna an bɛ taa kulubakaw fɛ yen min ye jamanakuntigi ye Union Africaine ɲɛmaaya bɛ jamana min bolo nin waati in na o ye Angola jamanakuntigi ye olu ka jamana ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye Tete Antonio ye ale tun bɛ an fɛ yan kunungo a nana n'u ka jamanakuntigi n'o ye João Manuel Govalez Lorenzo ye o ka sɛbɛn ye ka na di Asimi ma farafina kelenya tɔnba o ɲɛmaaya bɛ ale bolo min ye sɛbɛn kɔni ye an tɛna n'o kɔnɔna kuma sɔrɔ sabula o dira jamanakuntigi ma nka a yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko a kɛkun ye min ye bɛn ni kelenya k'o sinsin jamana fila in ka bolo di ɲɔgɔn ma basigi ni lafiya kɔnɔna na ka se k'o kɛ Tete Antonio y'a jira sa k'a fɔ ko Union Africaine président ale kɔni kɛlen don k'i ɲɛsin cɛncɛn fo ka jamanaw ma nin waati in na lakanabaliya min bɛ yen ko kuma ninnu bɛ tali kɛ o la u b'a fɛ sa basigi ni lafiya ka na fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi Union Africaine fɛ ani jamana wɛrɛw fɛ yaasa bamaciwale juguya wale kɛbɔ bɛ se ka kɛlɛ cɛncɛn fo ka jamanaw la cogo min na k'u nakun ye o ye a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Mali yɛrɛ ni Angola ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ bila ko ye a y'o fana fɔ a ko min ye Mali ni Angola ye olu tɛ se ka ɲinɛ koyi anw ka maa mafalenba min bɛ yen n'o ye Alun Blondin bɛ ye olu yɛrɛ kɔni kun ye jɔnjɔn di o ma sabula a fatulen kɔfɛ min ye jamanakuntigi ye n'o ye u ka jamanakuntigi Lorenzo u ka san 50 sɔrɔli kɔnɔna na n'u ka yɛrɛma hɔrɔnya san 50 ye k'u ye jɔnjɔn di Alun Blondin bɛ ma ale fana kun ye Mali minisiri ye min kun bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna Musa Traoré k'ale to fanga la Alun Blondin bɛ kalansoba in tɔgɔ dalen ale la ACI kɔnɔna na
o y'a yira fana k'a fɔ min ye Angola ye ale ni Mali bɛ baara caman na Union africaine kɔnɔna na kuntilennaw ye kelen ye baara tacogo ye kelen ye wa u na se ka baara baw kɛ ɲɔgɔn fɛ Keba Salongo Sini jamana ale fɛ yen min ye jamanakuntigi a kun bɛ yen fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Sini maaw olu ni Mali bɛnna ko minnu kan o lajɛba in kɛnɛ kan u ye maa mafalenw bɔ Sini ka na min ye Sinuwaw ye sa u ka ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye Liu Kɛɲɔn ye Liu Kɛɲɔn ale yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ u ka lasigidenso la Bamakɔ yan maa tɔw sa olu kɔni bɔra Sini ka na baaraw ye tali kɛ mun na Salongo jamanakuntigi ye taali min kɛ Farafinna ni Sini ka lajɛ la bɛnkan kɛra fɛn minnu kan n'olu kan ka lawaleya Mali kɔnɔna na olu ko bɛ cogo di min ye fɔrɔmba in ye n'o ye sɔrɔ yakubayabaw ye olu maa minnu bɛ n'u ye magobatigiw ye bɛnkan kɛra sɛbɛn minnu kan ka n'a lajɛ mun ni mun bɛ yen bi n'o bɛ se ka sigi sen kan Mali ye mun bolo da jamana minnu bɛ yen baarakɛyɔrɔ jɛkuluba minnu bɛ yen n'u olu sɔnna sa k'a fɔ k'u bɛna baara kɛ Mali la Sini tɔgɔ la olu ɲɛmaa belebele olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan mun ni mun bɛna kɛ u bolo u bɛna se ka mun sigi sen kan u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ sa yaasa degun minnu bɛ a la u bɛ se ka baaraw daminɛ cogo min na malidenw olu ka nafa sɔrɔ a la jɛrɛ in kɛkun ye min ye bɛnkan kɛra fɛn fɛn na Sini ɲɔgɔn ye sen fɛ a lawaleyali yɛrɛ a ka se ka daminɛ Mali ale kɔnɔna na Keba n'an bɔra yen an bɛ taa an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la Gunzerekaw fɛ yen min ye jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw ye ntɛnɛndon kɔni olu taara maaw sɔrɔ kin dɔ kɔnɔna n'o ye Gawuna ye Gawuna ale ni Wakɛrɛ ye u ye marifa kɔni ci sanfɛ waati min na bɛɛ lajɛlen bolila ka don sa nin kominiba in kɔnɔna n'o ye Tasara nin ye u y'u senfa ni mɔgɔw ka misiw ye ani moto fila u taara n'o ye maa kɔni ni ma to a la maa ma jogi nka Bamancuale kɛbaa ninnu k'u bɛ ka kɛ bagan suyɛnnabaw de ye sisan Ansongo marabolo la Gawukaw olu kɔni tun bɛ sigikafɔ la sigikafɔ min ni Gawo mairie n'o ye Daka Traoré Abubakar Daka Traoré ale ni jagokɛlaw u y'o kuma sigi sen kan sugu min tɔgɔ dalen don Damien Boite la ko k'a lajɛ k'a fɔ sa min ye sugu in ye a yɛrɛ bɛna se ka dayɛlɛ cogo di a baara bɛna kɛ cogo di min ye nin kalo in tile 25 ye k'u b'a fɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa min ye sugu kura in ye sa a ka se ka lajɛ min ye juillet kalo tile fɔlɔ ye baarabaw ka se ka daminɛ yaasa lasigiliw bɛ se ka kɛ cogo min na mairilakaw olu fana ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ni suguladenw u ni jagokɛlaw ka se ka bɛn BT hukumu kɔnɔna Kucalakaw fɛ yen baara kɔni k'a daminɛna ka ɲɛ k'a sɔrɔ gɛlɛyama ye a la tile filanan hukumu kɔnɔna na kalanden 2,277 o de bɛ ɲɔgɔn da in na ye min ye maa minnu bɛ sa ni olu kɔni ye candidat libre olu ye maa 200 ye a yira sa k'a fɔ ko min ye kalanden 2,000 min bɛ ɲɔgɔn da in na ye 476 in ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen daminɛ u ka académie kɔnɔna na wa bɛɛ lajɛlen tilalen don ɲɔgɔn dan yɔrɔ belebeleba 8 ni ɲɔgɔn cɛ min ye kalan ɲɔgɔn dan saliw ye sa olu kɔni ye 78 ye école karamɔgɔ minnu bɛ ka lakɔlɔsili kɛ o ye 212 ye yaasa ka se ka samiya ale kunbɛn sangaw ye wulikajɔ kɛ ka labɛn kɛ min ye u ka dugu bɛ se ka kisi cogo min na ɲinan san na sanji a kana na taa gɛlɛya kɛ o kɛra barosigi ye barosigi min sigira sen ka kunungo sangaw fɛ yen laɲini ye min ye sa bɛɛ lajɛlen k'i jeniyɔrɔ fin yaasa samiya a kana na tiɲɛni kɛ i n'a fɔ Salongo ta kɛra cogo min fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen ka dugudenw yɛrɛ fɛ mun bɛ se ka ji ale kɔlɔlɔ kunbɛn cogo min ani ji kana na tiɲɛni kɛ laadala ko ni kɔni lajɛ tun bɛ kɛ sangaw fɛ ka kɔrɔ ani waati laban ninnu na a yira k'a fɔ maaw tun y'u bolo jigi min ye UNICEF ye ale y'i sen don ko in na ani baɲumankɛ tɔnw ka taa fara sangadenw yɛrɛ kan yaasa baara in a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye san kɔni ye san 2024 maa 2,189 olu de kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ min ye baara in ye yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ale bɛna to senafo tile 4 yaasa fɛɛrɛ ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Keba an bɛ taa seko ni dɔnko ale kɛnɛ kan. Leka wuli k'i jɔ. Kunungo min ye ministre Mahmud Dafe
Niger kaw ka kalalikɛla ba min bɛ n'an b'a wele ko Alfadi ni ale yɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan n'o ye festival international de mode africain de Sima ale bisimilala a tɔgɔ yɛrɛ ye Sida Ahmed Sida Ali nka kɛ lajɛlen b'a wele ko Alfadi kɔni bisimilala Mamu Dafe fɛ kunungo Mali minisiri bɛ seko ni dɔnko kunna ale ni dunanjigisow ale ni bolola baarakɛlaw Alfadi kɔni nana sa ka n'a fɔ Mamu Dafe ɲɛna ko baara belebeleba 2 bɛ a bolo a kan ka olu sigi sen kan a fɔlɔ ye mun ye o ye caravane Alfadi pour la paix n'o kan ka sigi sen kan AES jamanaw olu kɔnɔna na ko min ye Niger ta k'o kɛlen kɔfɛ sa Bamako ta kɔni b'a fɛ k'o boloda utukalo tile 15 a n'a tile 16 ka n'o kɛ Bamako musée ale kɔnɔna na min ye Wagadugu ta ye o fana kan ka tugu o kɛ a nɔgɔnni fɛ Alfadi y'a yira sa k'a fɔ ko Mali ta min kan ka kɛ kan ka kɛ bɛn ni kelenya kuma tɛ seko ni dɔnko san o bɛ jamana in kɔnɔna na ya ka kɛ ni jamanakuntigi ka laɲini ye ko cɛfɔ ni kan mɛn ko ka se ka kɛ o ye min ye a ka laɲini filanan ye o ye k'a yira sa k'a fɔ o ye yɛrɛ belebeleba ye yɛrɛ belebeleba min n'o bɛ tali kɛ ale yɛrɛ ka festival n'o ye FIMA ye o san 15 o sigili sen kan hukumu kɔnɔna na sa a b'a fɛ ka ɲɛnajɛ belebeleba kɛ Bamako yan k'a daminɛ décembre kalo tile 10 na ka taa bila tile 13 la min ye Dakar Sahara Marocain olu bɛɛ lajɛlen welelen don a ko kɛnɛ kan minisiri Mamu Dafe k'ale fana welelen don yaasa nin waleya minnu kan ka kɛ Bamako yan n'o ye Alfadi ka laɲini 2 ye olu ka se ka sabati Mamu y'a fɔ ka wale ɲuman don a ka miirina ninnu na n'u bɛ seko ni dɔnko farafinna kɔnɔna na k'o i cɛsiri ka se ka o sanayɛlɛ k'a b'a fɔ o la wa min y'a ka minisiriso ye a n'a fara kan ka se ka nin baara ninnu kɛ a bɛ se ka taa siraw fɛ cogo min na sira minnu na ni a bɛna nafa bɔ a la o kɔfɛ sa Mamu Dafe a ye Ibawan Azayawa ale ni Gaspi olu fana bisimila min ye olu ye sa olu kɔni nana maa min bɛ yen sa ni o tɔgɔ yɛrɛ ye Ibrahim Mahamadu Fili Sisogo keba ni ye nin ɲini tɛ nin ye dɛ e b'a dɔn e maa min ya Ibrahim Mahamadu Fili Sisogo i b'a wani tɔgɔ de y'o ye e b'o y'o la cogo di a ma k'i ka Buramajan ye ale ka surun ko Buramajan ale b'i ye Iba ale de tɔgɔ ye ko Ibrahim Mahamadu Fili Sisogo nka bɛɛ lajɛlen b'a wele Iba wani ni mun fɔ i t'a ye Hamadu Gassama o ye Gaspi ye min ye Guinéen ka Mamadi Kamisogo ye ale ye Azaya ye ninnu 3 bɛɛ lajɛlen bisimila kunungo Mamu Dafe fɛ minisiri bɛ seko ni dɔnko kunna Iba wani ale kɔni ni Azaya olu nana ka na ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna concert belebeleba kɛ Faransikaw fɛ yen yaasa ka se ka Mali ale dɛmɛ min ye minisiri ye sa u nana ka na f'a ɲɛna a bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na concert in na Iba y'a yira sa k'a fɔ ko concert belebeleba in kan ka kɛ juillet kalo tile 5 a bɛ kɛ Zénith la Parikaw olu fɛ yen ale ni Azaya bɛɛ lajɛlen u bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ o fana ta ye ale fana ka programme na ale fana kan ka ta kɛ arena kɔnɔna na o ye décembre kalo tile 13 ye o bɛɛ lajɛlen ye Faransi ye Iba ta ye le 5 juillet kalo kura o bɛ kɛ Zénith la keba ni ye Zénith tɔgɔ ma a kana k'i na ko yɔrɔnin fitinin don dɛ i ka Mamadu Konate man bon n'a ye dɛ awɔ ani Mamadu Konate bɛ taa dɛ Zénith n'o bɔra ye Azaya k'ale ta bɛ kɛ arena la o ye décembre kalo tile 13 ye o bɛ kɛ arena Grand Paris ale kɔnɔna na minisiri kɔni ye ni seko ni dɔnko tigilamaw k'olu fo sa u ka ni hakilina mun sɔrɔla ka na kuma tɛ nin waati min na min ye jamana ye ale bɛ seko ni dɔnko san hukumu kɔnɔna na a ko n'Ala sɔnna ma o se mana kɛ mun ye dɛmɛ na u n'o kɛ ka se ka u dɛmɛ yaasa u se cogo min na ka se ka kɛnɛ sɔrɔ keba an tɛ taa bɔ aw fɛ yen sangɛmɔ kɔnɔna na u y'u bila u 2 ni dɛbɛ la an ka an ɲɛ ani an tulo nɔgɔ bɔ n'o ye fɔlɔ.
Ayiwa an bɛ Tomiyankaw fo ka Benenakaw fo Manjakuikaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo Sanikeikaw k'olu fana fo Keba an bɛ Sangaw yɛrɛ fana fo han an kana ɲinɛ olu kɔ Gabriel yɛrɛ ale ni Tera ninnu olu ka mɔgɔw tɛ ninnu ye sa wa u kɔni bɛ se baara wɛrɛ la nka ne tɛna n da don o la sɔgɔmada in na Mali ka bon Mali fa bɛɛ lajɛlen ye nafolo ye an ka taa Motikaw ka fali sugu la yɛrɛ. Ayiwa nin ye jaralakaw feeretɔ ye sa o Ala ka sababu ɲuman k'an ye bɛɛ n'i somaa tɛ jardin zoologique mɔgɔw bɛ wari bɔ ka taa jaralakaw filɛ u bɛ k'u feere fana tuguni Ala ka sababu ɲuman k'an ye Seba an na sɔgɔmada in na ta bila yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma kunnafoni bɛna na nɛgɛ kanɲɛ 18 a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45